Ambalma Shirifla Jabarani Flebo Malikono ani Maliko kami wale nyumano fulike kanyesha ukilengeli mbela jele maforce giorola ama fonga kwa bisimila kwa Jabaran Suma ndi koroni yako bamananga kuna funu alikene udaelentoi bibakuruba kuna funu obetalike fladila Kene ya ministri so kata se sigida o yiriwali ministri so ma ni oye ministère de la santé et du développement social ye katemeni ugabulo fara Croix Rouge malienne mauye ujeraka Croix Rouge malienne fo kata se Croissant Rouge ulu togola don kerenkerene o nyenamali kene sigi kabeni kunu tarata e mekalu klitan flasamba flani muga ani woro hôtel de l'amitié ali konnana bakurba kuna foni flana obetalike 12 mai 1955, 12 mai 2026. Obe ben al-Islamia de meton ansaru nyajoro san biolongla ani kilenima abaro ulu nyenamara kosebe Dakar Senegal faba kono kasangani deme umfukatasi ani bara chamauma nune bibakuruba kuna funi fly kuna funi weremna soroka faraminga ko kono kuma wala wisoni audangana amsinga fuli kura ya kanyeshi oma inafanya kula somba kuruba kuna funi alikuwa na togo ya minasisa Mali Islamique ka tomba hu Conseil Islamique du Mali Manyema Mali Al-Islamé dine nyema kwa je kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Al-Islamé de meton ansaru nyojoro anfa anankara mugo ase yidi Sherif Ousmane Madani Haidara aka san biolonvla aninkele obuji ode fagara ka benkunu taratama mekalo klitan ani flasamba fla ani muga ani woro Dakar Senegal faba ukonnana kene yere anyene ka asababu ke al-Islamia de meton ansaru nyajoro ukawulika jo anuka chesuruye kene infana ka akera nisondia ani kuna wulu chama Shirifla Jabaran soto wala akena usheriara Alhamidou Badini ani buya kulubali fa yansa mamina ngaje ku sheria wajuli kene banyana mayale ko Mali Silamatonga faranyonga je kuluba au Conseil Islamique du Mali Manyema Mali Silamadine nyama ka faranyonga je kuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silama de meto ansaru nyajoyoro aseyeda Sherif Ousmane Madani Haidara dafe Senegali fabala Dakar Silama de meto ansaru nu kanwa uye nyonzora yoro mina uye obelisk kene bayi Senegal fabala Dakar halibi ba madani nene bashid andara werede aka sambi wolumla ani sangele nzoro li nyana mayala ko nisodia bara to uboloda place ka dolobelisk la Senegal fabala Dakar bara unu dunani alkurana sanuma kalani deye Dalailu khairati ani ala kusuma dakurunya chama nga yano kunje Silama de meto ansar bulu forami me Senegal ka ufi ade en Senegal aye joli di banudu ni ubise ka keshi chugumi ko bani bangena joli poshi kemeni mugani la bede sera ka soroka bla kene ya tigilamo ka buluka ko ni so jalno kosobe ka daga ndoro an karamo nana kana kan anniversaire kan fa 12 mai anniversaire ya sora ni so jabile bay ona tuguni mobilisation min kada jien kono ka faranka nga jaga baraga o fana ni so jabba o bana no de jamiatan sardini nyamoga soba a mobbe ban fe ambi ka damne président Adama Sanogola surakata salamantao Modibo Diallo be ban fe ambi ani ka se cabinet ma olu be an soro kenega ni nyuma nya walin ni deme barado Senegal Islam a de meto ansar fe amada omo malode toni duru okera demenye kanyeshi dese bato umo ko bani bangena kadodi usoro la kadamine Mali Silama ukanyema ba dali masaye sambi woluvla anikele mingalifa ala oni damu dali kaka Silama nyuma bela jelefe kado minondira tableau minzebe koro nyegembe anit legiba kalale ninga sebe koro soko dagabana parfum varala oka no yesuma jalaye dombolo envelope fene tenguna sirifikela jigambozo uye kwa jimine Senegali kono ninga jege kene ni fene mo kano de sirifikemo alukurana sanuma mindenguna sirifikela alukurana sebemeni sanuji ninga dawulu masiri ni warijei ni ala sonama karango ko ni ala ye mun kɛ waati min na I b'a sɔrɔ de ye ɲumanya la ala sɔnna ka Dakarikaw ko ni fɔnason ni lafiya ni hɛrɛ in na ka na anniversaire kɛ olu fɛ yan nɔ fɛn bɛɛ ye sababu ye mais vraiment Senegal yɛrɛ ye barikadugu de ye Dakar ye barikadugu ye u bɛ mɔgɔba ko dɔn u bɛ mɔgɔba barika dɔn o de kama kow tigɛ gansan ala kɔni sɔnna ka Senegal kɛ karamɔgɔ yɛrɛ fana aka dugu kanunen dɔ ye
wala ni anniversaire nin kɛra o tɛ bali mɔgɔ la dagarikaw an b'u fo depuis ni an kɔni nana an ma foyi ni bonya ni bonya tɛ an ye karamɔgɔ kanu ye vraiment u ka faamaw n'u ka mɔgɔbaw o bɛɛ la. mɔgɔ bɛɛ ko n'an sera yan jamana bɛɛ ko an k'a ka sankura foli lase ma nin kɛnɛ min sigi filɛ nin ye nin kɛnɛ nin sigilen don jamana 40 kɔnɔ bi ka ala barikala kɛ ka dɛmɛ kɛ dɛsɛbagatɔw ye ka filiyamusow ɲɛji cɛ ka yatimadenw ɲɛji cɛ den minnu sɔrɔla ka bɛn n'a ye ka hɛrɛ kɛ u bangebagaw ye ka tila ka nini kɛ bi ninikɛlon ye ansaruw fɛ bi dɔw bɛ lu sɔrɔ bi karamɔgɔ e tɔgɔ la dɔw bɛ mɔbiliw sɔrɔ jamanaw kɔnɔ bi e tɔgɔ la karamɔgɔ dɔw bɛ musow sɔrɔ e tɔgɔ la bi karamɔgɔ an b'i fo dantira i nani kɛra hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ an bɛ min ɲini dɔrɔn o de ye ka dugawu kɛ e ye karamɔgɔ n'i bɔnnaw sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala ka d'aw ma karamɔgɔ an lɔra silamɛya jigi kɔrɔ ka lɔ diinɛ jigi kɔrɔ karamɔgɔ an b'a deli ala fɛ ala ka lɔ aw jigi kɔrɔ. silamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ Senegali u nisɔndiyalen fari fonini baaraw kɛcogo ɲɛ la u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa o maa se ɲɛra baara in nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Senegali jamana ɲɛmɔgɔw. baaraw kɛra kɛcogo min na vraiment a ye an nisɔndiya donc an bɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin Senegali faamaw ma olu de ye kɛnɛ yɔrɔ ninnu an filɛ ka anniversaire kɛ kɛnɛ min kan yɔrɔ nin u y'a sɔrɔli ko ɲɛ bɛ nɔgɔya an bolo ka tila ka faveur caman kɛ an ka mɔgɔ ye n'o ye Senegal Ansardine national ye donc vraiment an bɛ Senegali faamaw fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka tila k'a ɲini ala fɛ san 71 caman bɛ la bolo ala ko nɔgɔya an karamɔgɔ ye ala ka san caman yira an na ala k'an bɛɛ ɲuman segin ka taa faso ɲuman sɔrɔ. baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kunjɛ ni mun ye sa o ye gatotigɛ ye san 70 ani san 1 tamaninkaw de barawule cercle la Segu jamana kan maa min ka dakuruɲaw kɛra sababu ye maa hakɛndanw ka ala lasɔrɔ sira minɛ n'o ye kisi sira ye o ka san 71 damu bi da k'a fɔ a ye ko ala ka se di a ma ko a joyeux anniversaire ko a happy birthday to you. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara nisɔndiyalen ye bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye ni ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna dakuruɲaw la a y'a ɲini denw fɛ u k'u janto mansaw la n'a fɔra ko diɲɛnatigɛ tɛ batigɛ ye ko nka k'a gwɛlɛ bangebaa duwawu de b'a batigɛ ja i bolo a y'o bilasirali k'a lase ni ka sɔrɔ k'a kunjɛ ni duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen ye ala bɛ se ka Mali jamana basigi ni ka farafinna cɛcɛ kana jamana bɛɛ lajɛlen basigi cogo min. An bɛ to Senegal hali bi Senegal silamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ye u seko an'u damayira kɛ ka se ka silamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a ka bangeni san kunbɛn o ɲɛnɛmayali o baaraw kɛ o siratigɛ fɛ u ye baara camanw de bila sen kan an ka jɛ ka ADN Senegal o secrétaire général ale ka laseliw ɲɛmada a bɛna baara ninnu walawala minnu sera ka kɛ u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alhamidou Badini ani Buya Kulubali olu ka kuma galamani na. Alhamdulillah an bɛ ala fo ka barikada ale min sɔnna kɛ nin ko bani don an gɛrɛsɛgɛ la n'o ye an karamɔgɔ Sayed Sherif Usman Madani Haidara a la 71e anniversaire kɛ an gɛrɛsɛgɛ don a la a ka kɛ Senegal kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Senegal yɛrɛ faaba la n'o ye Dakar ye donc an bɛ ala fo la ka barikada la a sira kan labɛn minnu tun b'an bolo kow yɛrɛ cogo kama an ye a tila ka kɛ tilayɔrɔ 3 de ye a tilayɔrɔ fɔlɔ o kɛra jelidi ye o kɛra le 9 mai 2026 ala sɔnna ma tɔndenw ni kanuɲɔgɔn ani bonne volonté farala an kan an sera kɛ poche 100 ani 22 sɔrɔ poche 100 ani 22 an sera k'o sɔrɔ o kɔfɛ jelidi kɔfɛ an nana don wajuli programme na n'o o kɛra suro le 11 mai 2026 donc o kɛra wajuli programme ala sɔnna ma an karamɔgɔ a Sayed Sherif Usman Madani Haidara a yɛrɛ de ye a wajuli kɛnɛ kɛ donc ale de y'a kɛnɛ ɲɛnamaya a kɛra wasa ye ala sɔnna ma fana international mɔgɔw nana fara an kan a kɛnɛ kan n'o ye Fadi
ɲɛmaabaw ye o bɛ tali kɛ an balimakɛ Adama Sanogo ka bɔ Côte d'Ivoire ani an balimakɛ Surakata Salamantao ka bɔ Burkina Faso ani an balimakɛ Modibo Diallo ka bɔ Dakar Bamako o kɔfɛ fana karamɔgɔ la cabinet secrétaire général y'an sɔrɔ yan nɔ n'o ye monsieur Mahamane Kulubali donc fara mɔgɔ caman wɛrɛw ka maaba caman Gambikaw yɛrɛ fana an y'an sɔrɔ a kɛnɛ kan yan nɔ ani Sénégal section 11 bɛɛ lajɛlen maaw y'an sɔrɔ kɛnɛ kan yan nɔ donc o kɛra nisɔndiya ko ba ye an bolo donc o ye point filanan ye n'o ye wajuli ye a point sabanan o de kɛra bi n'o de kɛra kuranna kalanba ye ka duwawu kɛ karamɔgɔ ye ka duwawu kɛ karamɔgɔ la denbaya ye ka duwawu kɛ ansare ye ka duwawu kɛ an na jamanaw ye ka duwawu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye o kuranna kalan kɔfɛ Ala sɔnna ma kadodiw kɛra mɔgɔw la intervention kɛra kadodiw kɛra o kadow sira kan an y'a ye national ADN Sénégal u ye kado caman di karamɔgɔ ma min yɛrɛ kɛra fɛnba ye min bonyara an bɛɛ lajɛlen ma o ye kuranna min dilanna an bɛɛ y'a ye kuranna n'i y'a lajɛ a kɔnɔla or de b'a kɔnɔla la o kɔfɛ warijɛ o de kɛlen bɛ k'a koli donc nin kɛra fɛnba ye mais fɛn min don an bɛ bɔ an karamɔgɔ ma nin kɛ dɔgɔ an karamɔgɔ ma donc an kɔni an ye baara kɛ ni an yɛrɛ seko damayira de ye donc k'a ɲini Ala o taala fɛ san nataw la Ala kɛ fɛn an gɛrɛsɛgɛ fɛn na min ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye inshallah o kɔfɛ gâteau fana tigɛra donc an y'a ye a bɛɛ ye o ye kɛnɛ kan yan nɔ donc a kɛra wasa a kɛra sankɔrɔta ye an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ ye 71 ans ɲɔgɔn caman b'a bolo o ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo Ala k'o nɔgɔya ye Ala ko o nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen Ala ko kɛ Ala y'a kama kira yɔrɔ ma kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam o la sa an b'a fɔ san 71 caman bɛ Ala bolo Ala k'o di ba Madani den ani Basitan den ma Ala ka a mɛn an kɔrɔ Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye kunnafoni na sira wɛrɛw fɛ ka sanga ni Mamadu Konate ale ka taɲani san 70 o san kunbɛnw ye alikuranɛ sanuman kalan kɛnɛ sigira k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin ni cɛba in ma min jɔyɔrɔ bonyana Mali ale ka ɲɛtagaw sabatili la kosɛbɛ o kɛnɛ in kan tasibila kɛrɛnkɛrɛnni fana kɛra ka taa u ka du fure bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se maa minnu ni tora kɛrɛnkɛrɛnnenya la avril kalo tile 25 tɛmɛnen mankanba minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ o kow la kɛnɛ in yɛrɛ sigira ka bɛn karidon ma mai kalo tile 11 ɲare la Bamako sigida filanan o kɔnɔna na ka sanga ni an ka jamana maaba caman olu yeli ye a kɛnɛ kan Sherifila Jabaranso tɔgɔ a la Fatumata Kane ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni tɔ la mai kalo tile 11 san 1956 mai kalo tile 11 san 2026 ɲinan bɛ ka san 70 de ye Ala ma hinɛna na politiki ɲɛmaa tun don Mahamadu Konate mini a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali jamana yɛrɛma hɔrɔnya ko kɛlɛw la kabini san janko fanga ɲini jɛkulu ESRDA ale de y'o tutigɛbaa ye wa fana a kɛra farafin fɔlɔ ye min a ye députéya jɔyɔrɔ sɔrɔ Faransi jamana wasabulon kɔnɔ a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali jamana yɛrɛma hɔrɔnya ko kɛlɛw la nin ye bonyamasegin kɛnɛ sigilen ye a tɔgɔ la Mamadu Konate taɲana ka a y'a sɔrɔ ne ma bange nka an ye min mɛn an faw da an n'an baw da an mansaw da bɛ k'a fɔ avant toute chose Mamadu Konate famille mɔgɔ de c'est quelqu'un il s'est battu pour la famille avant tout du ka fara ɲɔgɔn kan denw ni mɔdenw bɛɛ ka kɛ kelen ye donc n y'a ka taabolo ye kabila kɔnɔ kɛnɛma baara la Mamadu Konate n'a bɛ politiki baara daminɛ école karamɔgɔ de don a y'o de formation kɛ a ye tɔgɔ min sɔrɔ Mali la a ye bonya min sɔrɔ jama min tugura la u tugura la avant tout o baara de kɔnɔ min fɔra an ye Konate kan Konate tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ ladiri don mɔgɔ ɲanama don rassembleur do an b'a ka saya 70e anniversaire de la bi donc vraiment an ye min mɛn a kan an bɛ a dɔn ka fɔ mɔgɔ min don a ye jama fara ɲɔgɔn kan il a été le fondateur de l'indépendance du Soudan a ye école caman kɛ et puis il a été un instituteur aussi anw ye a mɔdenw ye
anw fana an b'a ɲini bɛɛ fɛ jamana vraiment an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen ye. Kelen ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni maaba caman ye Mali jamana kɔnɔ yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na furancɛla fanga maa ɲɛma ale ka conseil spécial ka fara maaba caman wɛrɛw kan minnu ye tâche bila kɛ ka ɲɛsin cɛba in ma. Ka kuranɛ kala ye pour que ka duwawu lase jamana ma k'a lase banbagatɔ bɛɛ ma. An bɛ yan bi an bɛ yan k'o duwawu lase la parce que bɛɛ b'a dɔn jɔyɔrɔ min b'a la jɔyɔrɔ min Mamadu Konate la Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko a ye ko min kɛ Mali ye père de la nation dɔ don olu de ye sira bɔ an bɛ sira minnu kan sisan donc k'a fɔ ka o duwawu lase ka mɔgɔw fana wele mɔgɔw k'u ladege a fɔra yan mɔgɔw k'u ladege u ye baara min kɛ Mali ye pour que an fana ko baara lase président Asimi b'o baara de kan. Mamadu Konate Ala y'a ka kalifa minɛ k'a nege to mɔgɔw la sabula u ye baara min kɛ jamana kɔnɔ jamana kɛlɛ fɔlɔ yɛrɛma hɔrɔnya kosɔn a daminɛna n'ale de ye tɔn in kun sigi kun y'o de ye ninnu cɛbaw ka taa Mamadu Konate la ka jigi Wɛnsɛn Kulibali ninnu na ka jigi Modibo Keyita ninnu na u n'u tɔɲɔgɔnw fo kana se bibi na président Asimi Goïta ma a n'a jɛɲɔgɔnw olu bɛɛ bɛ nin sira kelen de kan a bɛ ko komi u taara u denw nana u mɔdenw nana ka baara min daminɛna k'o tɔ lase. Nabaw dama dogo a la k'a fɔ ko fɛn min ye Mahamadu Konate ye jamana in ma kolo kumaba kun don min ni a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ jamanadenw ka lafiya sɔrɔli siraw o n'u ka yɛrɛma hɔrɔnya tali siraw ni senw bɛ ka da a sendannɔ la bi. An b'a jira aw la k'a fɔ ko ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan min kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Mahamadu Konate ma duwawu donna nabaw fɛ alikuranɛ sɛbɛkɔrɔ kalan na Mali jamana basigi ko o duwawu donna ka taa se an ka finitigiw hakaja jamanaden minnu ni olu ni binna kalo tɛmɛnen na binganiya waleyaw senfɛ. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi mɛ kalo tile 8 ne o ye Hari Duna ale ka bangeni san kunbɛ o de bi bɛn fana Croix Rouge fo ka taa se Croissant Rouge olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnɛmayali ma o siratigɛw fɛ kɛnɛya minisiriso ka tɛmɛ ni Croix Rouge malienne ye u jɛra ka nin don kofɔlen a ɲɛnɛmaya ka bɛn tarata ma mɛ kalo tile 12 san 2026 Bamakɔ dunanjiginso Hôtel de l'Amitié kɔnɔna na ka sangani dakun kɛrɛnkɛrɛnnen talen u fɛ ka se ka na masala kɛ u kan Sherifila Jabaranso tɔgɔ la Amadou Kamara a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali de tun bɛ u y'an sama minnu na an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Mais kalo tile 8 ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen bɛ ka ɲɛsin Croix Rouge ani Croissant Rouge ma a ɲɛnɛmayara Mali jamana kɔnɔ ka sangani Croix Rouge n'a dɛmɛbaga jɛkulu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye. Sɔgɔmada in na lajɛ an bɛ deli ka Croix Rouge ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bilalen don k'o ye Croix Rouge ka don ye a bɛ bɛn nin kalo mɛ kalo tile 8 ma mais an y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ala ni ko dɔw activité dɔw wɛrɛw tun bɛ yen nɔ o de la an nana ka na kɛ bi mais Croix Rouge ka don an filɛ ka na o de ɲɛnamaya bi a laɲini ye min ye ka an bɛ baara minnu kɛ a ka dɔn an bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ an bɛ baara min na an ka jamana bɛ état min na Croix Rouge jɔyɔrɔ an y'a dabɔ a ka dɔn a thème yɛrɛ ko uni dans l'humanitaire an ka fara ɲɔgɔn kan hadamadenya kɔnɔna na thème y'o de an ye baara minnu boloda hukumu kɔnɔ an ye an ka partenaires bɛɛ wele ka an ka mɔgɔba caman tun bɛ yan nɔ légitimité traditionnelle tun bɛ yan ambassadeurs tun bɛ yan nɔ Croix Rouge yɛrɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ baden tun bɛ yan société an b'a fɔ o ma société nationale partenaire olu b'an dɛmɛ olu caman tun bɛ yan Canada tun bɛ yan nɔ Chine bɛ yan Belgique bɛ yan Allemagne bɛ yan nɔ Danemark bɛ yan a ka ca bɛɛ tun bɛ yan nɔ an y'olu bɛɛ wele ka fara Mali yɛrɛ an ka baara bɛ bila ministère de la santé o ka yamaruya de kɔnɔ aw yɛrɛ o ka ministre ka représentant yɛrɛ tun bɛ yan. Croix Rouge n'ale ye bunahadamadenya lafasali jɛgɛrɛjɛkulu ye min bɛ Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni a ma ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ n'u ka baara bolodacogo ye u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ tasibila ye ka ɲɛsin maaw ma minnu n'u ka dɛmɛ bɛ se minnu ma. Aw yɛrɛ b'a dɔn an ka jamana a ka ca ni san 10 ye gɛlɛya b'a kɔnɔ donc ni mɔgɔ min ko kɛlɛ ayiwa ɲagantaw de bɛ yen ayiwa population de bɛ sɛgɛn gɛlɛya caman bɛ na ko Croix Rouge ni jɔyɔrɔ de y'o ye ko diɲɛ kɔnɔ
donc Croix Rouge malienne aw yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ u ka san 60 anniversaire u bɛ k'o de célébrer bon o bɛnna wagati min na n'an ka jamana ni a ka kalan kosɛbɛ donc gouvernement jɔyɔrɔ ni jamana kalayara fɛn min ye dɛmɛ fɛn min ye kɛnɛya ye k'o lase mɔgɔw ma o Croix Rouge ye tɔn ye min ɲɛsinnen don ale ka baara ɲɛsinnen don o ma donc ni tasuma wulila k'an dɛmɛ ka tasuma faga ni ji fɛnɛ nana samiya ye tiɲɛni kɛ k'an dɛmɛ k'o gérer ni kɔngɔ bɛ mɔgɔw la k'u dɛmɛ ka mɔgɔw furakɛ Croix Rouge bɛna ka na an dɛmɛ o baara in de la donc an ni u ni ɲɔgɔn cɛ an bolo di ɲɔgɔnma dɔ de b'an bolo u bɛ baara kɛ gouvernement ka hakilina kɔnɔ. ɲinanta n'a dakun tun bɛ tali kɛ an ka fara ɲɔgɔn ka bunahadamadenya la yaasa an ka laɲiniw ye se ka sabati o dakun in sɛbɛkɔrɔ ɲɛfɔra Croix Rouge n'u dɛmɛbagajɛkulu fɛ ka bɛn ni bidenw ɲɛnamayali ye. min kɛ a kɔnɔna na an y'a fɔ k'a fɔ dɛmɛ mun bɛ to ka kɛ an ye sisan dɔw bɔra a la or kow bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ an bɛ ka commencer ka fɛn dɔw boloda mais ni financement ba tɛ ka sɔrɔ a bɛ gɛlɛya donc o de la an segira ka weleweleda kan se an ka partenaire ninnu ma u k'a lajɛ an ka kɛlɛ in a mɛnna depuis 2012 de kɛlɛ in bɛ sen na donc don o don population bɛ anw yɛrɛ solliciter an ka dɛmɛ d'u ma. K'a ɲini fɛnɛ u y'a yɔrɔ panel kɛra aw ye kuma caman mɛn gɛlɛya de bɛ sisan nafoloko la parce que dɛmɛ kɔni ni dɛmɛ bɛ kɛ fo musaka de ka bɔ o musaka ko gɛlɛyalen don parce que diɲɛ yɛrɛ de ɲagaminen don. Iran kɛlɛ bɛ yen Ukraine kɛlɛ bɛ yen Sudan kɛlɛ bɛ yen Congo kɛlɛ bɛ yen donc mɔgɔ minnu bɛ dɛmɛli kɛ u fana ka efforts éparpillés don donc o b'a to dɛmɛ min tun bɛ don olu fana ma dɛmɛ dɔgɔyara. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko mɛkalo tile 8 ale taara diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a kɛ don ye ka ɲɛsin Croix Rouge ni Croissant Rouge ma minnu n'u ka baaraw n'u ka wulikajɔ ɲɛsinnen bɛ bunahadamadenya hakɛw olu lafasali ma diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Mali jamana ɲɛmaaw u ma to kɔ ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ. hali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ an segin ka don 12 mai ale munyamunya o kɔnɔna la ala ko suma kɛnɛba sigira wasa ka silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a se yidi Sheriff Usman Madani Haidara a ka san 71 o bangini san kunbɛnni o anniversaire kɛnɛw o sigi kɛnɛ in yɛrɛ sigira ka bɛn ni alkuranɛ sanuman kalan kɛnɛw ye dalayilu karatu caman kalanna kɛnɛ in kan suratu yasinu fo ka taa se ala deli suguya caman wɛrɛw ma minnu bɛɛ lajɛlen nafa ye k'a kɛ an ka jamana ye ani alsilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ yɛrɛ hakilina ɲuman bɔra ansar tɔnden ani kanubagaw de la Bamako kɔnɔna na kɛnɛ in yɛrɛ a bonya n'a karama o tun bɛ a se Idi Badara Ali Usman Haidara bolo a baaraw kɛra ka bɛn ni kunun tarata ye mai kalo tile 12 san 2026 Bangoni Janginɛbugu misiri Sherifula Ali kɔnɔna na Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Samayira Sanugo Ibrahim Kulubali ani Abdoulaye Sogodogo olu de tun bɛ Mekalo tile 12 san 1955 do dugu tamani barawele sergi la Segu marabolo kono an fana karamɔgɔ a Seydou Sheriff Usman Haidara bangena ka bɔ ala mahnena Mohamed El Madani Haidara ani ala mahnena Aja Basi Tantraori la Mekalo tile 12 san 2026 Mali Silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnba o Conseil Islamique Jumali ma ɲɛmaaba ye san 70 ani 1 sɔrɔ ɲɛnamaya la o la ni don masina a bɛ ɲɛnamaya silamɛya dɛmɛtɔn anisarunu kanu ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya ani munyamunya kɛwalew caman ye santɔw la ka sanga ni Mali jamana lahala ye ɲina ka nɔfɛtugu a Seydou Sheriff Usman Haidara ka fasoden ɲumanya la silamɛya dɛmɛtɔn anisaru ye a ɲɛnamaya ɲina ni cogo in de la kuranɛkala bi senna dalilokala bi senna ala wele modeli bɛɛ bi senna an karamɔgɔ ye si la kɛnɛya la lafiya la bonya na karama na ani Mali yɛrɛ kolosumani na an bɛɛ b'a dɔn an ka jamana bi cogo min na bi cɛba min binna an bolo o de la ɲinanda bilala ni minɛ kɔnɔ n'o ye Sadio Kamara ye générali an bɛ dugawu k'a ye a damɛ da yɔrɔ min na an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama ani 12 mai bonya kama ala k'o kɛ hinɛ ka se a ma an minnu ye karamɔgɔ ka kalanden fɔlɔ dɔw ye a ka wajiliko sira kan an bɛ ala fo k'a barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka nin kɛ Mali kolosuma n'a ye ala ka nin kɛ karamɔgɔ yɛrɛ an yɛrɛw ye dalu ye karamɔgɔ ko la sabu anw b'a k'an yɛrɛ de ye
maa ni karamɔgɔ bonye o barika daji t'o la sabu alakira yɛrɛ ko ka sigi ka dɔnnibaa ɲuman ɲɛda filɛ ko ibada don. U nana ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ silamɛya dɛmɛtɔn anusaruw ye u ka nusɔndiyaw yira ka sanga ni bani bangani sankunbɛ nusɔndiyaw ɲɛnamayɛlen nin cogo in na ko baw ala ɲinina olu fɛ nin cogo in na zamiw yɛrɛ de fɛ ka sanga ni jamana yɛrɛ lahala ye. An filɛ nin ye ka baara kɛ nin kɛ cogo min na nin yɛrɛ ye ala ka wajibimafɛn de ala y'a ɲini anw fɛ kuma o kuma ne gɛlɛya nana hakilimaw aw ka sigi ka miiri kɛ ka taasi kɛ ko bɛ se ka ɲɛ aw bolo cogo di ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma kɛ o la hakilimaw de sigira ka miiri ka taasi ka sɔrɔ k'a lajɛ k'a fɔ ko baara in kɛlen nin cogo in na o de la nafa ka bon ka tɛmɛ a ka kɛ événement ba ye walima a ka kɛ cérémonie ba ye mais an filɛ nin ye yɔrɔ min na sisan nin ye ala ka wele jaabi dɔ de ye ala ka layidu dafa de don o la n'an nana siri fila du kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ ala wele jamana ye k'an bɛ ala wele an karamɔgɔ ye min ye Seri Usumani Madana Hayidara ye siga foyi t'a la o de ni kɛli ka kan. Ka nɔfɛtugu kɛ o hakilina kelen na maa minnu ye kuma falen-falen o ni ɲɔgɔn cɛ u ye foli ni waleɲuman ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni u ka wulikajɔw ye min bɛ don nin don ye ɲɛnamayɛli hukumu kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka u ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛlen ye zamiw ye sijan ani kɛnɛya fa ka se labɛnko ɲuman sɔrɔli la a ka ja ba maliba a kolo sumani ani a basigili la. Anniversaire kɛnɛ kan bi an nisɔndiyalen don jamana togoya yɛrɛ kama o de kosɔn a kɛra bi kuranɛ kalanba ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye an'a ka denbaya ye ani jamana ye o de kosɔn bi an nisɔndiyalen don nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ sabula n'an ma se ka ɲagari wɛrɛ kɛ an dusukun a ka d'an ye bi an k'an dusukun yɛlɛma bi ka fɛn kɛ an karamɔgɔ ye bi min se tɛ an ye fɔ n'a kɛra fɔ ni ala ye min kɛ. Donc se foyi tɛ anw ye fɔ n'a kɛra kuranɛ kalan ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ala ka sija ni kɛnɛya caman ala k'o di a n'a ka denbaya ma ala ka jamana ɲɛma jɔ k'a kolo suma an ka sɔrɔsiw ya Rabbi minnu fatura ala ka hinɛ olu la minnu bɛ yen ala ka barika d'u la ala ka n'u bɛɛ kisi ala ka n'u bɛɛ tanga. A fara eko dakonoɲi a kɔnɔna fa ka se a kɔfɛyanfanw ma sherifula misiriba bangoni jangene bugu la o de sugantira walasa ka se ka ni damakasikan ye ka sanga ni alekuranɛsanuma kalanni ani damakasikan caman wɛrɛ kɛli ye walasa k'o ka nisɔndiya yira dali masa la olu tile ni banni tile bɛnni ani ka dugawu kɛ faso Mali ye. Ɲinanta in a bilala minɛn kɔnɔ minɛn min ye ala wele minɛn ani dugawukala minɛn ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ka ɲɛsin an ka jamana ma. Jamana yɛrɛ bɛ lahala gɛlɛn minnu na sisan ka ɲini ala fama fɛ jamana in yɛrɛ ala bɛ se ka bɔ tan cogo min na bi an ye kuranɛ kalan belebeleba kɛ ka zikiriw caman kɛ ala wele caman faama yɛrɛ gunutɔgɔ k'olu caman fɔ ka tila ka kira masɔli n'o dalailul khairati ka tila k'u caman fɛnɛ kalan ka ɲɛsin faama ma a ka an ka dugawu jamana in a ka basigi a ka bɛn don a kɔnɔ a ka kelenya don a kɔnɔ an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ to ala k'an bɔ a kɔnɔ ka diɲɛ jamana bɛɛ ka lafiya don a bɛɛ kɔnɔ ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamin an bɔra k'o baara in de kɛ ala sɔnna an y'a laɲini cogo min na a sabatira an bolo ten. A baaraw bonya kun t'a mɛn ka di a ma sherifula morikɛ a Seydi Badara Ali Usumani Hayidara a fa Cuala a ye foli ta ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn anusaru n'u kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma u ka dugujɛko 21 cɛsiri la ni ka sɔrɔ ka hakilinajigi kɛ bani yɛrɛ ka wulikajɔ dɔw la minnu kɛra a fɛ jango ba maliba a ka se ka basigi kolosuma ka se ka na a kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn kanu ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sanga fila taara ka kɛ daden ye alisilamɛw fɛ ŋaniyaw ka siri ka dugawu do kɛ faso Mali a kolo sumani ani a basigili la fa ka se ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usumani Madana Hayidara ye jamajɛ dugawu do o labanna ka dansigi kɛnɛ na san 70 ani kelen caman bɛ dali masa bolo ala k'o di an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usumani Madana Hayidara ma. Amina yarabi Samaira Sanugu an bɛ to nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna la a yɛrɛ nimisi wasale ka sanga ni duwawu minnu kalanna nin kɛnɛba in kɔnɔna na Mali jamana ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ a Seydi Badara Ali Usumani Hayidara a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ma ka sanga ni nin waliyaba min kɛra u fɛ ɲinan 12 mai ɲɛnɛmayali la i n'a fɔ a laɲinina cogoya min na alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ yɛrɛ fɛ an ka jɛ an ka laseliw ɲɛmada hali bi an ka ɲininikɛlaw Samaira Sanugu Adama Jawara Ibrahim Kulubali ani Abdoulaye Sogodogo olu ka kuma galaman na. Cɛkɔrɔba ko n'an sera yan ka foli lase minnu y'u ka baaraw bila ka na hadari ɲɔgɔn kan nin sanga in kɔnɔ yan
ka kalan sigi ka kɛ hali bi ala barikada ye ani ala jɛ ɲinini ye sija ani kɛnɛya k'o kalifa an karamɔgɔ la k'o ka foli lase aw ma o ye foli minɛ tila tuguni ka foli lase aw ma jɛɲɔgɔnw ani kanubaw minnu ni nin don in ma tɛmɛ o kan ayi a tɛ tɛmɛ wa u ma kɛ foyi kama fo n'a kɛra Ayidara kanu ye Ayidara kanu o bɛ laban jumɛn na o ye setigi Ala subahanahu wa taala kanu ye tiɲɛ siga t'a la Ayidara ko ka foli lase bɛɛ ma ŋaniya ɲumantigi bɛɛ minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan ko ale Ayidara bɛ dugawu k'aw ye ɲɛw ti kɛ ɲɔgɔn na nka a k'a dɔn dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ ataki minnu kɛra mois passé ni an ka générali fatura kɔnɔna la karamɔgɔ ko n'an sigira yan ko ka dugawu kɛ Sadio Kamara a y'ale Ayidara kado fɛn dɔw bɛ yen a bɛ fɔ Ayidara ma si ka ɲuman dogo o ma kɛ i kɛra sira o sira kan i ni Ayidara ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kan a b'o de lakali wa a ka denbaya fana bi ten an ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kan e mana kɛ maa o maa ye diɲɛ kɔnɔ an bɛ ɲuman min dɔn i la ni an jɛra o kan an b'o de lakali o bɛ kɛ Ayidara Sadio Ayidara kanu a y'a seko bɛɛ kɛ Ansaru ye parce que ni min kɛra Ayidara ye silamɛya tɔgɔ la o kɛra aw Ansaru ye siga t'o la Ayidara o kumana ko n'an sera hali bi ka dugawu kɛ Sadio ye Sadio de kɛra ko tɔgɔtigi ye parce que ko mana kɛ cogo cogo la mɔgɔw tɛ kelen ye u tɛ kelen n'o tɛ maa kelen ma bi Mali kɔnɔ yan fo Ayidara k'a ka dusu ma kasi jira o ko la surasi kelen ma bi jamana in kɔnɔ yan o Ayidara y'a mɛn a bɔra a kalama fo a y'a ka dusu ma kasi jira siga t'o la aw y'o caman seere siga t'o la o bɛ kɛ mais bi an bɛ wagati min kɔnɔ Sadio ta kɔfɛ an ka dɔngɔrɔdugu min bɔra ka k'a kɔnɔ sisan Payangara ani ka taa se a maraw ma min bɔra ka k'a kɔnɔ sisan Ayidara ko n'an sera yan ko an k'an ka compensation jira k'a fɔ ko an bɛ n'u ye siga t'a la an ka compassion ti foyi ye fo dusukasi min y'o sɔrɔ o k'a dɔn o ɲɔgɔnna dafalen bi anw na silamɛ bɛɛ Ayidara a ye min jira an na jamana in kɔnɔni don fo lahara an bɛ k'an bɔ yɔrɔ fɛ fo lahara an bɛ kɛ Mali fɛ foyi ti an baw la foyi ti an baw la Ala ye anw bɔ yan de wa an bɛ kɛ yan fɛ an ti kɛ yan fɛ maa dɔ kama anw bɛ kɛ yan fɛ ko Ala y'an bɔ yɔrɔ de kɛ yan ye o kumana n'an bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ɲini diɲɛ kɔnɔ Ala y'i bɔ yɔrɔ min na n'i ɲinɛ n'o kɔ i bololankolo bɛ bɔ a la parce que n'i y'i ma hɛrɛ sɔrɔ i ti lafiya ni Mali ma hɛrɛ sɔrɔ Mali a ti lafiya dɛ o kumana anw dan bɛ min na n'o ye silamɛw ye o ye dugawu ye an ka dɔ fara an ka dugawu kan an b'a ɲini Ala fɛ karamɔgɔ a bangeli kɛra ɲɛnɛmaya ma hɛrɛ ye cogo min na o bonya n'o barika kama an ka jamana in dekun min b'a kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɛɛ duga Ala a k'i ka kamatigiw kama minnu ka di e Ala ye ne yɛrɛ Ala ka d'u ye Ala a k'olu kama Ala i k'an ka jamana i k'a bɔ bolo la Ala an ka jamana bɔ a juguw bolo Ala an ka jamana bɔ a juguw bolo Ala an ka jamana bɔ a juguw bolo jugu ninnu Ala i k'u bɛɛ labila minnu bɛ faamaya la Ala u bɛɛ labila minnu ye a kalankɛlaw ye Ala u bɛɛ labila minnu y'a setigiw ye Ala a bɛɛ labila ni sigiyɔrɔ in bonya kama janfa o janfa bi an ka jamana kama kɛnba kama an b'a ɲini Ala fɛ Ala janfankɛla ninnu Ala i k'u bɛɛ to a la Ala i k'an kisi jamana in kɔnɔ Ala i k'an kisi jamana in kɔnɔ Ala i ka jamana in kisi minnu fatura kɛlɛ in daminɛ depuis san caman na fo ka se bi ma ani bitaw an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka yafa o bɛɛ ma Ala ka saya k'u ma lafiya ye minnu banana yarabi ma Ala k'u lafiya minnu nga du cira limaniya bi Ala bolo yarabi ma Ala k'a di an'u ma
ala k'an n'o tulo magɛ ala k'an n'o tulo magɛ bɛn ani kelenya ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka nin ko in da sira la ni fitinɛ ye ala k'a ban pewu ni fitinɛ ye ala k'a ban pewu an b'a ɲini ala fɛ an marabaa minnu bɛ yen hakili ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di an n'u ma ala k'an n'o karaba k'an bila sira ɲuman kan ala k'o latigɛ ala k'o latigɛ an ka jamana ala k'a bɔ sijuguw la karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ si bi ala bolo kɛnɛya bi ala bolo labanko ɲuman ala k'o di an ma Aidara mako bɛ min na n'a ka denbaya ye ala k'o di Aidara mako bɛ min na ni ansaru ye yarabi ama ala k'an kɛ ten Aidara yɛrɛ ko mako bɛ min na ala k'o de k'a ye ala ka Aidara mɛn an kɔrɔ ala ka si di an ma ala k'a wasa ala ka barika don a kɔ la ala ka barika don a ɲɛ la ala k'o k'a ka ala bonya. Amina yarabi shirifla murike ala kan do sanuma nu bela jilemine ali bi ameto 12 mai ali nyanyali hukumu okonnana mali kun kwafilaw ani akungulo digilaw oluka jekuluba oluye uka 12 mai anyene mali keni jamaje kungulo glambaye ansar asiyaji la bangoni jangne bugu ola kene nyere shirialin tundu asayid ibrahima haidara feni oye shirifu buraye shirifla dimbaya tokola shirifla jabaran sofana tokala asana tuje trawri ani baba keta olutunye anshero yeno. Jakulu min sigilen do ni cɛw ani muso bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ minnu ka baara bɛ ɲɛsi kungilan ma ka sanga ni alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka bangeni ɲɛnamayali ye u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ka wele bila maaw ma ka n'u kungilan fufalaki walasa k'o kɛ bonyamasegin ye ani wale ɲuman dɔn. Ko karamɔgɔ ka sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na ni y'anw ka baara de ye ni y'a mɛn coiffeur ani coiffeuse anw yɛrɛw de don. Kungolo glana ni kungolo kwafilaw anw yɛrɛ de don donc san o san a ka d'an ye ni ala ye san minnu yira an na karamɔgɔkɛ ka san yɛlɛma hukumu kɔnɔna na an ka jɛ ka na ni baara in kɛ san o san cɛsiri kura de b'an bolo ka fara ka tɛmɛ kɔrɔlen na parce que ko in ka d'an ye kojugu ni baara in an bɛna min kɛ ten a jɔdaba de bɛ anw ka baara in kɔnɔna na a visibilité fanga ka bon anw yɔrɔ la mɔgɔw b'an ye kosɛbɛ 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 ka fɔ ja ni mɔgɔ ninnu fana bɛ yen nɔ an bɛ ala deli ala ka san caman yira an na ala ka san caman yira an na an ka duwawu ye karamɔgɔcɛ ye a fana ka duwawu sama an ma. Segu ni dongo nasira fɛ maa minnu ye kɛnɛ in labɛn u y'a jira k'a fɔ ko nin fana ye waleya de ye olu fɛ ni ka u sen don alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ale ka bangeni san kunbɛnw laɲɛnamayali baaraw la nka waleya dɔ fana min bɛ olu ka baara kofɔlen yɛrɛ sankɔrɔta diɲɛma ye wa sifinaka minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara in kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye olu ka lakodɔn fo ka taga se u ka baarakɛtaw ma wa ko waleya dɔ fana min bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ɲɔgɔnya de kɔnɔ i n'a fɔ u y'o ye an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara yɛrɛ la cogo min a kɛra wagati ye wale ɲuman dɔn foli ani dugawu don ka kɛ ka ɲɛsin a ma. An bɛ kunkolo digi an bɛ jabi da cɛ kunkwafe fɛnɛ mɔgɔw bɛ an cɛ la ka d'a kan an ka karamɔgɔ n'o ye Usman Sherif Haidara san 71 anniversaire ye nin ye donc an bɛ jɛn ka duwawu de kɛ ka duwawu ɲini a fɛ ala ka san caman caman yira an na kɛnɛ na ala ka nin kɛnɛ in baden yira an na. Fédération Ansardine International Fadi olu ni jɛkulu kofɔlen ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu de kɔnɔ ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka sinsin o kama u ye foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin kungilannaw ka jɛkulu in ma. Alhamdulillah an bɛ fɔlɔ ka ala de fo ala min sɔrɔ ka nin nɛɛmaba in kɛ anw ye o kɔfɛ ka an karamɔgɔ fo Aseyid Sherif Usman Madani Haidara kɔfɛ an bɛ se ka labɛn b'a bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ direction na ka na se sous commission bɛɛ lajɛlen ma hakaza ka na se coiffeur minnu yɛrɛ y'u ka baaraw bɛɛ bila ka na coiffeli kɛ gratuitement coiffeli fana ye baara ye mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ dɔrɔn de balo de b'a la yan nɔ mais k'u bɛɛ bila ka na o kɛ gratuitement ala ni kira kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka u bɛɛ lajɛlen sara a la mɔgɔ dan ye se de ni fɛn wɛrɛ se b'an ye an b'o kɛ min tɛ nin si ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan kɛnɛya labanko ɲuman dusukun lafiya hakilisigi basigi ala k'o di an karamɔgɔ ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ala ka mali suma k'a sabati.
i n'a fɔ ladala jɛkulu min filɛ nin ye ni cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ wa n'u ka baara bɛ ɲɛsin kundilan ma u ma kanu ka to kɔ ka sanga ni Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka bangeni ɲɛnamayali an b'a fɔ ko Ala ka san caman jira na. Amina yarabi Asanatu Traore an bɛ to nin kɛnɛba in kan hali bi min bɛ tali kɛ Aseyidi Ibrahima Haidara la ale ye laseli minnu kɛ Sherifla tɔgɔ la an ka jɛ k'o fana ɲɛmada. Ala min sɔnna k'an tile ni cɛba in tile bɛn Ala y'a fɔ ka kuranɛ kɔnɔ ko Muhamadu e tɛ dɔwɛrɛ ni bagabalikɛla tɛ e ye kira de ye nka e kɔfɛ ne Ala bɛ kandabaw di o kandabaw la ni Ala sɔnna ma cɛbaw tɛmɛna mais Ala sɔnna k'an yɛrɛ n'a dɔ tile bɛn n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara maa o maa ni i ni Haidara jɛra jɛ in bɛ daminɛ Ala kama de maa o maa n'i kɛra fɛ i bɛ k'a fɛ Ala kama de aw minnu sɔnna aw cɛw n'a muso minnu sɔnna k'a ka baaraw bila k'a sɔrɔ ni nin kama kun dɛ aw tun bɛ se ka dɔ sɔrɔ bi mais non a y'o to yen ka na bi kɛrɛnkɛrɛn Seydi Sherif Madani Haidara ka anniversaire hukumu bonya kama ka na bi kelen ye kɛ ka mɔgɔw kunkolo kɔfɛ ka mɔgɔw kunkolo digi fi sabilillahi a kana jɔn na dɛ nin ye fɛn ye min ka bon Ala bolo kosɛbɛ sabula a ma kɛ foyi kama fo Ala ɲɛda kɔ Ala taala ko kuranɛ kɔnɔ ko foyi tɛ yen nɔ n'o bi sara ko fo min kɛ ale Ala ɲɛda kama mais nin kɛra Ala ɲɛda kama sabula maa si tɛ yan nɔ min jigi b'ale dɔrɔn bɛ kan min kɔni bɛna kɛ dɔrɔn ka dugawu kɛ dɔrɔn ka mɔgɔw labila an dalen b'a la an bɛ dugawu ɲini aw fana fɛ sabula an b'a dɔn k'a fɔ n'aw cɛw n'a muso ye min fɔ Ala ye Ala b'o minɛ dugawu jaabi la Ala taala ma mɔgɔkɔrɔba fɔ a ma denmisɛnnin fɔ a ma kundin fɔ a ma kalanbaa fɔ a ko a ye ne Ala ta kɛ n b'aw jaabi a ye ne Ala bato ka kutɔnda la n b'aw jaabi bato ye fila de ye ka Ala bato ka Ala labato Ala batoli ye jumɛn ye seli sun hiji ani Ala bato tɔ ninnu olu ye Ala bato mais Ala labato ye jumɛn ye a ko i ka fɛn min to k'o to mais ne dalen don a la aw sɔnna k'a ni saniya ka jɛn Ala kota bɛɛ kɔ ka jɛn fɛn bɛɛ kɔ ka bi kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ka anniversaire bonya kama an dalen b'a la ni aw fana ye min fɔ Ala ye Ala bi sɔn ka dugawu kɛ aw ye yarabi Ala k'an n'aw dɛmɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na san caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na hami min b'aw kelen kelen na diɲɛ na ani lahara Ala k'a dilaw ye yarabi minari bɛ Ala bolo Ala k'a caman d'an ma minari bɛ Ala bolo Ala k'a caman d'an ma ka dugawu kɛ fana an ka Mali ye le 25 ka se bi ma mɔgɔ minnu ni tora la ani minnu ni tora depuis kalan in daminɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye nka an b'an ka cɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Sadio Kamara ye ale an karamɔgɔ ye min fɔ a k'a bɛɛ y'o mɛn ale tanu min bɛ ne bolo dɔrɔn an dalen don Ala k'a fɔ n'i y'a kɛ Ala ye a b'a k'i ye a y'a kɛ Ala ye wa Ala fana y'a k'a ye sabula Ala ye taamasiyɛn dɔ yira mɔgɔw la nin ko in na parce que ka kɔn ale ɲɛ sɔrɔdasi caman sara ale ka santi caman sara hali ale kɔfɛ mais ale ta in ɲɔgɔnna o ka dɔgɔ a la kosɛbɛ o kɔrɔ ye o bɔra ale la dɔrɔn o kɔrɔ an kɛlen bɛ k'a bila hakili la i kɛlen i ka jamana fɛ k'i ka jamana kanu i ka to o kama o ye fɛn bɛɛ min bɛ sara Ala yɔrɔ la ɔlɔ an bɛ dugawu ɲini aw fɛ fana aw minnu fana sɔnna ka na nin ko in na a ka dugawu kɛ ale ye ani taaba bɛɛ yarabi Ala ka hɛrɛw caya Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli Ala Muhamadu. Ali bi an bɛ to 12 mai ale ɲaɲali hukumu kɔnɔna na an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ k'an kun da Maka jamana kan Sherifla Iji Soba agence de voyage Sherifla u n'u ka hijidenw u farala ɲɔgɔn kan ka alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara a ka san 71 o anniversaire kɛnɛw sigi kira ka soba kɔnɔna na kisi nɛma b'a kan dugukolo sanuma in kan Medine o siratigɛw fɛ kɛnɛ in a sigili n'a nafa ka bon kosɛbɛ a seriyalen turu alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛjɔyɔrɔ a denmusow fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madame Kulubali Seyida Nafisatu Haidara fo ka taa se Madame Kulubali Seyida Makɔrɔba Haidara kan Sherifla Jabaranso tɔgɔ la an ka taamaden minnu b'u nɔfɛ ni dugukolo sanuma in kan o ye Kafinɛ Bacili ani Fuseni Keyita ye u y'an sama minnu na an ka jɛ k'o ɲɛmada. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara Ala sɔnna a ye san 71 sɔrɔ ɲɛnamaya la ka bɛn tarata mɛ kalo tile 12 ma san 2020 waasa k'o ɲaɲaliw boloda ka nisɔndiya jira ka dali masa ko ɲuman dɔn groupe Sherifla voyage n'a ka ijita denw olu ye kunnadiyaba sɔrɔ ɲɛ Zamzam y'u ka anniversaire ɲɛnamaya Medine kɔnɔ a mɔkɛ Muhamadu Mustafa ka jamana kan ɲɛnajɛ ɲɛmɔgɔya a bonya n'a karama
o kun talen do ka kalifa a denmuso 2 ma Kulibali Seida Nafisatu Usman Haidara Kulibali Seida Asta Makoroba Haidara a kɛra nisɔndiya ni farifoni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka nisɔndiya ko Zamzamiyu bangera. Donc bi anniversaire ka kɛ Saudiya kɔnɔ bi pour la première fois o ka kɛ et puis a kɛra anw ka waati la vraiment on est très fiers a diyara an ye a bonyana ma anw de kuntere diyara y'a ye cogo di donc an bɛ barika de da Ala ka si jani kɛnɛya di Sherifu ma Ala ka ɲɛma la Ala ka fana ɲɛma na Ala ka du balo Ala ka du jɔlen to Ala k'an kanbɛn Ala ka san caman jira na Ala ka kɛ Ala kɛra na so di mo kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam. Groupe Sherifla ɲɛmɔgɔw Ijita denw ani Sherifu minnu b'an cɛ la bɛɛ lajɛlen de jɛra ɲɔgɔn fɛ ka kanuw kurakuraya an karamɔgɔ ye ka bɛn ni a ka san 71 sɔrɔli ye ɲɛnamaya la. Alhamdulillah an bɛ yan nɔ bi an bɛ Ala fo k'a barikada bi an ka ɲɛmɔgɔ ka anniversaire vraiment an kontana kosɛbɛ an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala ka labanko ɲuman d'a ma Ala k'a n'a sɔn Ala k'a n'a sutura an bɛ alijinɛ mun ɲini n'o y'a Firidausi Ala k'a n'a bɛɛ lajɛlen jɛ a hɛrɛma kɔnɔna na vraiment a diyara an ye an kontana halisa an bɛ Amerikikaw bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ Ala ka caman fara si kan Ala ka caman fara si kan. Bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen farifoninen Ijitadenw ye dugawu kɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman na Dalimasako kalifa an ɲɛjɔyɔrɔ la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. An nana Sirifula la hijiko hukumu kɔnɔna na depuis an nana tiɲɛ yɛrɛ la an ye bonya sɔrɔ an ye karama sɔrɔ anniversaire bɛ nɔ bi wulada in na an y'o de fêter n'o ye an ka karamɔgɔba ka san 71 anniversaire ye an bɔra k'o de fêter sisan an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o ɲɔgɔnna caman d'a ma Ala k'a ka denbaya ta fanga d'a n'a ma Ala ka si ni kɛnɛya di Serifula mɔgɔw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi in kɛnɛ kan groupe Sherifla voyage a n'a ka Ijitadenw Dalimasa sɔnna k'u to anniversaire in kɛnɛ kan u ni alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usman Madani Haidara ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn lasɔrɔ telefɔni fɛ Ijitadenw jɛra ka joyeux anniversaire souhaité a ye ka tila ka dugawu kɛ a n'a ka denbaya ye o diyara ba Madani den ni Basitan Tarawele den ye a ye foli kɔmasegin Ijitadenw na. Anniversaire sigi bɛ taa kuncɛ wagati min gâteau d'anniversaire tigɛra ka bougie faga nisɔndiya ni munyamunya kɔnɔ. Am jɛga dugawu kɛ hali bi Ala k'an si jɔ ka san wɛrɛ 12 mai k'o kɔnɔ sini kɛnɛya Ala k'o nɔgɔya an karamɔgɔ Haidara ye o de b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fa wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron bɛ wuli ka jɔ la farafina jamanaw nɔfɛ a kɛn bɛ k'i ɲɛsin fan min fɛ nin kuma in nɔ farafina kɔrɔyanba don a kɛlen ka farafina ni Faransi ka lajɛ kunjɛ Kenya duguba la Nairobi Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron y'i kunda Ethiopie jamana kan n'a sera Ethiopie a bɛ bisimila Ethiopie ministre ɲɛma Abiy Ahmed fɛ nka farafina tɔma Union africaine jaba la min bɛ Ethiopie faba la Addis Abeba a kan ka ye yen ni ka laseli kɛ nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ Emmanuel Macron ka laseli kɛ farafina tɔma Union africaine jaba la. Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ka kɔrɔsigi min ɲɛsin bɛ arabula yanfa ni farafina koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Masada Boulos ye a ye laseli kɛ ka jira k'a fɔ bi Sahara occidental kɔnɔ min bɛ Maroc ni Espagne cɛ ni Maroc ni a maramafɛntigiw bɛ ɲɔgɔn na bawo olu ko k'u b'u yɛrɛ ta ka bɔ Maroc la ni Algérie jamana bɛ k'olu dɛmɛ ko bi bi in na ko daɲuman bɛ ka don kɔnɔ in ma an ka banni na Maroc ni kɔnɔ in maramafɛntigiw cɛ. Masada Boulos Amerika jamana ɲɛma Donald Trump tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ani Algérie jamana lasigiden ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko u bɛ ka se ka bɛn kan kelen nka m'aw ladɔnniya k'a fɔ Amerika jamana ye yɔrɔ in lakodɔn Maroc jamana ta ye nka yɔrɔ in kɔnɔmaw ni u kɛmɛ ka mugu ni kisɛ banaminiw ni Maroc cɛ ko Front Polisario n'u dɛmɛ bɛ Algérie jamana fɛ u kan bɛ ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Maroc la. Amerika jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka gazi tɛmɛ sira gazoduc Nord Stream jakoya san nazarala tɔnba Union européenne jamanaw bolo dashu fɛnɛ na a sannen kɔ Amerika jamana fɛ gazi min kan ka tɛmɛ a fɛ ka nazarala tɔnba Union européenne jamanaw gazi ko mago ɲɛ Amerika jamana laban bɛ tila k'o sɔngɔ sigi u b'o fɛnɛ sara ko o labɛn de bɛ senna Eresila ministre ka fɔla ministre min ɲɛsin bɛ Eresila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma n'o ye Sergei Lavrov ye san 2022 septembre kalo tile 26 taji tɛmɛnsira gazoduc in bona
ni nga tiɲɛ irisila jamana ɲɛmɔgɔ kun ye a jira k'a fɔ nazarala tɔma union européenne jamanaw nɔ don wale kelen ameriki jamana nɔ don nka sɛgɛsɛgɛliw labanna ka na jira k'a fɔ ukraine jamana nɔkun don bawo gazi tɛmɛnsɛrɛ in bi tɛmɛ ni kwaji de ye ka irisila ni almaɲi kalanso ɲɔgɔn na ni nazarala jamana tɔw b'a lasɔrɔ Irankaw ka wasablo ɲɛma Muhammad Bakher Khalibaf a ye kangarida kɛ Ameriki jamana ɲɛmaw ye u ka jɛ ni Iran jamana ɲɛmaw ka mankan b'a fɛrɛ dajiralen ye u la mankan ka ban n'o tɛ banjugu tɛ mankan la u ni ɲɔgɔn cɛ ko ko Iran jamana kɛlɛcɛw labɛn bɛ a diya n'a koya o fɛnɛ dafɛ Irisila minisiri min ɲɛsin bɛ Irisila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔ ma n'o ye Sergei Lavrov ye y'a yira k'a fɔ kɛlɛ min bɛna Iran jamana ka dabɔkun de ye Iran jamana ni arabula jamanaw minnu b'a dafɛ u kana se ka bɛn fiyewu ko n'ale ma fili a ma ɲinɛ a bɛ san damadɔ bɔ Jordani masakɛ Abdallah II kun ye lajɛ dɔ labɛn diinɛ bolofara fila cɛ Sunna ni Shia ko nka kabini nazaraw ye o fin ye k'a fɔ n'a ma wuli k'an jɔ ninnu mana bɛn o y'a mago salen ye ko kɛlɛ bikun dɔ ye o ye Iran jamana ka ni arabu jamanaw cɛ tiɲɛ. Ni ne fana be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo ko kura aw ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi k'an na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.